Bi video avec Menekan. Bi video amena kuma Petit Gima kan. Petit Gima ani Salifu ani Petit Gima abora aye kuma munu fo Boafanga kola, Karim kola ani Assimi Goïta ka fangama. Alhamdulillah rabbil alamina jotigi jobe dama jalaki tigi be jalaki amadi jote kodo la me ate wore chukumbo ali shufe nono e jema ni e fen fima nono na iba taka bwala ukoro ka dote ok shufe mishi be fima ni e mishi jema shufe abiki ina ko jine mishi di manen chani mande muso toko ko jimina o ka boni miniji me miniji ga chan toko ko ji kini mina ka boni namina me namina ka timi ni kini mina Petit Gima ni tasuma cera wulu wulila to wuligala sigi to mai Petit Gima wuluga jaka suru nama wula kunama te do muso kelebe to cheba da to do muso namran cheba da to do ni namran e kolo da ide ne donaka Petit Gima galombe be da kuna to la fa bulto atege fanga tikala Petit Gima kuna to rebe galombe tige fale kumiga mishibiri Petit Gima e kana Kele Petit Gima ni Salifu che amadam nola Petit Gima ni Salifu tara Petit Gima tara Salifu ka plateau la alors Salifu e Petit Gima nyiniga Salifu ka nyiniga limanye parce que cheba koro ni ko cheba koro ma ko a ko karsa itununa do ko i desera a o be kai do yere ko ki tununa mogo famani ma ya famawa do ko ki be fama no fe boli la ni Salifu kungo ki be fama no fe boli de la i baneno i ka barama ya fama anyo de me ko fe Petit Gima kuma Salifu jabi ka sura amadini mais kamelen woro sigile plateau la télévision na bebi ka lajɛ a faw b'a lajɛ a baw b'a lajɛ a somɔgɔw b'a lajɛ musow b'a lajɛ a buranakaw b'a lajɛ a fana ka fanu de b'a lajɛ e k'a fɔ ko bannen no fɛn bɛɛ ma fo kɔkɔya kɔrɔ nafigiya kɔkɔya kɔrɔ fugariya kɔkɔya kɔrɔ nadagaya kɔkɔya kɔrɔ i y'a fɔ a ka kɛ mpala ye ka gulo i cɛbakɔrɔ ɲɔgɔn na donc n'i y'o fɔ cɛbakɔrɔ ma dɔrɔn i ye kɛlɛ tigɛ Petit Gima a jobo la Salifu mun fɔ Petit Gima ma ni y'a fɔ Salifu kɔrɔkɛ ma a kɔrɔkɛ bɛ kɛlɛ kɛ n'i ye Salifu fa sigi a t'a fa ɲininka na n'i ye Salifu kɔrɔkɛ fa kelen ba kelen sigi Salifu ka plateau la a t'a ɲininka Salifu tɛ se ka sira ɲininka ni ɲɔgɔn manamana ko la wa sira yɛrɛ tɛ se ka ni ɲɔgɔn manamana ko fɔ Salifu ma plateau kan Salifu i b'i ka émission mun kɛ émission in bɛ yen depuis anw ma kodɔn depuis émission B depuis chaîne D créera a bɛ fɔ ko cœur ouvert i y'a faamuya i m'a daminɛ Mali kɔnɔ i bɛ ka t'i ta Ivoirien ka andakunda mun fɛ andakunda m'a daminɛ jamanaw tɛ kelen jamanaw sariya tɛ kelen jamanaw tabiya tɛ kelen mɔgɔw ka éducation tɛ kelen jamana bɛɛ n'a ka mara don jamana bɛɛ n'a ka tabiya don jamana bɛɛ n'a ka hɔrɔnya don i tɛ se ka taa cɛbakɔrɔ sigi k'i bɛ patapatakan fɔ a ye ko parce que ko e bɛ ka dɔ ka émission ladege n'o ye andakunda ye a da ka di andakunda la o ta tɛ dɔgɔyali ye dɛ i m'a faamuya wa mais e bɛ kuma fɔ cogo min na i ka kuma fɔli bamanankan na a bɛ fɔ k'i ka kuma ka gɛlɛn Salifu i bɛ fɛ ka fɛn dɔ ladege fɛn mun pour que i ka sa i k'a ladege a émission f'a ka sɔrɔ i bɛ ka kuma kan mun na kan maîtrise b'i bolo i bɛ ka kuma kan mun na kan dɔnniya b'i la i bɛ ka kuma ko min na i bɛ tabiya dɔn i bɛ danbe dɔn i y'a faamu donc e bɛ ka kuma fɔlɔ kan maîtrise yɛrɛ de t'e bolo yanni i k'a fɔ k'a bɛ kɔkɔya la n'i ko k'i bannen don i ka baara ma ko k'a kɛ faama kɛrɛfɛ dɛndɛn ye i ma kɔkɔya fɔ wa mais est ce que n'i y'a fɔ ten a tigi bɛ dimi wa donc Salifu i jo t'a la émission in n'i y'a ɲɔgɔn tan sigi n ma jamana wɛrɛ fɔ dɛ n'i ye maliden tan ɲininka a la maliden tan i ni cɛbakɔrɔ i ni seegin bɛ kɛlɛ fura t'i ka émission in kɛcogoya la émission in bɛ kɛ dɛ a tɔgɔ cœur ouvert e b'a tɔgɔ ye dɔn bamanankan na n ko laada de don n ko kɔrɔlen de don a bɛ fɔ de ko jɛbɔngolo kan i bɛ jeliw ɲininka i bɛ taa segu a tɔgɔ de ko jɛbɔngolo kan i bɛ taa segu pelenkana i bɛ taa bamanankin na i y'a faamu i bɛ taa Dar-Salam i bɛ taa Medina i bɛ taa Sɔmɔnɔkin na i y'a faamu segu naani marakadugu kɔnɔntɔn do dugu tan ni fila i bɛ taa yen nɔ kukuni bɛɛ b'a Weletala ani Miɲankala i bɛ ɲininkali kɛ o bɛɛ b'a f'i ɲɛna émission in tɔgɔ de ko jɛbɔngolo kan
ngalon tɛ tigɛ a la fɛn bɛɛ non a bamanankan tɔgɔ de ko jabɔngolo kan donc i m'a daminɛ i m'a faamuya n'i bɛ fɛ k'a kɛ taa kuma kalan jeliw fɛ yen kuma bɛ kalan kuma ye kalan fɛn de ye a bɛ kalan jeliw ka so Salif Keita fɔ dɔnkili la kuma ye kalan fɛn de ye a bɛ kalan funɛw fɛ yen kuma ye kalan kɛ fɛn de ye a bɛ kalan garankɛw fɛ yen kuma ye kalan fɛn de ye a bɛ kalan numuw fɛ yen kuma ye kalan fɛn de ye ninnu damadɔ ni n'u ma sigi n'u ma baro kɛ u ko ma diya i ye i m'a ɲini k'u dɔn i tɛ se ka kuma dɔn i jo t'a la dɛ e Salifu kuma bɛ e ni dɔ de bɛ bɔ ɲɔgɔn na e bɛ se ka mɔgɔw wele cogo di mɔgɔ minnu kɛra sari ye e m'u kɛ sari ye i fa m'u ka ye i ba m'u ka ye e ka télévision m'u ka ye n'i y'u wele ka na i ka émission na n'u sɔnna ka n'i ka émission na u ye bonya u y'i ka télévision sotigi bonya u ye télévision sotigi bonya u ye e bonya e de balo sirilen olu la olu balo sirilen t'e la parce que e ka baara o de ye émission ye donc minnu bɛna k'i ka baara ja i bolo minnu bɛna walasa e ka se ka sara minnu bɛna walasa e ka se ka dɔn ne ni émission binna Salif o y'i binnen mais n'i sera ka émission in minɛ ka ɲɛ bilahi taala i bɛ diɲɛ nafa bɛɛ sɔrɔ a la mais bamanankan fɔcogo i ka kuma ka gɛlɛn parce que i tɛ se i m'a faamu ɲɛ jalen don Salif o tɛ lettre sɛbɛn dɛ ça je te le dis i jo t'a la dɛ i taara a fɔ dɔ ma ko u y'a mɛn k'o bɛ gulɔ min télévision na a fa bɛ a ba bɛ a somɔgɔw bɛ yen dɔ k'e Salifu sigi ko e bɛ gulɔ min dɔ k'e fa sigi k'a bɛ gulɔ min télévision na dɔ k'e ba sigi k'a bɛ gulɔ min dɔ k'e kɔrɔkɛ sigi k'a bɛ gulɔ min est ce que a bɛ bɛn ma donc ninnu bɛɛ fana ye dɔ fa de ye den tigɛlen t'a fa la bɛɛ n'ale fa de bɛ se diɲɛ bɛɛ tɔ fa la donc il faut k'i changer n m'a faamu sinon e bɛ taa i ye gants don i ye gants don i ɲɛ la i ye box don gants don a b'anw jatigɛ gants donna t'anw jatigɛ koyi parce que maliyɛn dɔ ye gants don ani Mohamed Ali kɛlɛ la est ce que e b'o dɔn box la Sunkalo Bagayogo est ce que e b'a dɔn k'a ni Mohamed Ali kɛlɛ la i y'a faamuya wa Sunkalo ni Mohamed Ali ye kɛlɛ a bɛn Ala ni kira cɛ maliyɛn caman t'a kalan Mali boxeur champion il était champion d'Afrique ani Mohamed Ali ye combat kɛ je crois c'était en 1978 wagati ninnu na n'a ma kɛ Maroc je crois ou Tunisie a kɛra o yɔrɔ dɔ la donc n bɛ na n'o fana ye ne de ye Bala ye donc i jo t'a la dɛ an bɛ tɛmɛ o la i b'i ka kuma kalan i y'a faamu n'i ye musobakɔrɔ ɲininka ko sunguruba don télé la i y'a ba nini i y'a fa nini n'i ye cɛbakɔrɔ sigi ko gulɔmina don i y'a fa nini i y'a ba nini n'i ye cɛbakɔrɔ sigi k'a f'a ma ko kɔkɔden télévision na i y'a fa nini i y'a ba nini i y'a lagosi i y'a burannakaw dɔgɔya donc n'i ma nin dabila i galakaden bɛ kari n'i ma nin dabila i b'i ɲamɔgɔden tigɛ bilayi parce que mɔgɔw ka tabiya tɛ kelen anw danbe ani tɔw danbe tɛ kelen n'i taara tɔw danbe ta k'i bɛ n'o sigi an kun o k'i b'an ka hɔrɔnya lagosi bilayi taala u b'i ɲamɔgɔden kari dɔ i y'a faamuya kulusi bɔ tɛ baasi ye dɔw fɛ dugu la mais i y'a faamuya kɔnɔbara tereke i bɛ taa kaso la kɔnɔbara tereke tɛ dɔw fɛ baasi ye koyi wa daji tu i bɛ taa olu ka kaso la mɔgɔw tɛ kelen an bɛ tɛmɛ o la sisan an bɛ na mun na Petit Guima i y'i sigi i nana i b'a dɔn Petit Guima makosa jinɛ de bɛ yen nɔfɛ jinɛ dɔ bɛ yen ko makosa jinɛ bilayi talayi makosa jinɛ de bɛ yen nɔfɛ Petit Guima i bɔra Côte d'Ivoire i nana Petit Guima i bɛ ka fanga rankini denya i b'a bila kɔrɔ a kun ta ka bɔ an kan i ka mulobaliya i b'a kun ta ka bɔ an kan i ka impolidenya i b'a kun ta ka bɔ an kan parce que ɲɔgɔlɔnbɔ ni impolidenya tɛ kelen ɲɔgɔlɔnbɔ ni mulobaliya tɛ kelen mɔgɔ bɛ ɲɔgɔlɔn bɔ ka mɔgɔw layɛlɛ k'a sɔrɔ i yɛrɛ tɛ malo dɔgɔma ye e malo de ka dɔgɔ e ye impoliden e Petit Guima i bɛ ka minɛna o warankini mun b'i la a b'i faga i y'a faamuya Karim gɛnna o warankini mun b'i la o juguyadenya mun b'i la a b'i faga i y'a faamuya e bɛsɛngɔnin den e ko Asimu ninnu nana protection tɛ nord la bɔ a tile la a kun bɛ yan e saraka den bi protection ni bɔ a tile yan jɔnni bɛ se k'a ye bɔ a tile la e ni fa ni ba cɛ mɔgɔ tun bɛ se ka biennale kɛ hali Zɛrɛni kɔrɔ biennale tɛ ka kɛ Mɔpti yan e ɲamɔgɔden bɔ a tile la mɔgɔ tun bɛ se ka biennale kɛ Mɔpti yan bɔ a tile la mɔgɔ tun bɛ se ka dunun fɔ Mɔpti yan bɔ a tile la mɔgɔ tun bɛ se ka misiri jouer Mɔpti yan bɔ a tile la e ni fa ni ba cɛ jɔnni bɛ bi tile ye ko e bɛ n'a fɔ k'e bɛ exemple ta ko e bɛ exemple ta ko Lakanate Nord la e saraka de Lakanate Nord la e bɔra Côte d'Ivoire ka na Marakala e bɔra Marakala de i y'a fɔ a bɔ a tile la mɔgɔ tun bɛ se ka taa Marakala
I ba ɲininka bois I fa ɲininka I tonton ɲininka bois tile la mun tun bɛ kɛ marakala marakalakaw ɲininka bois tile la mun tun bɛ kɛ marakala e ɲamɔgɔ den est-ce que o bɛ se ka kɛ bi yan bois minɛna e comédien den ta kun bois minɛna bois den e ko Asimu tun bɛ Karim de garder oui c'est vrai Asimu tun bɛ Karim de garder mais Asimu tun tɛ Karim garder ko Karim bɛ sa la Asimu tun tɛ Karim garder ko parce que ko Karim ka kusa n'a ye Karim tun tɛ garder ko parce que a cɛ ka ɲi Karim tun tɛ garder ko parce que la ko wari de b'a kun koyi Karim tun bɛ garder mun na parce que président den de kun don wa i y'a faamuya wa a tun bɛ député bulon de kɔnɔ donc Karim tun bɛ garder bois de kama bon bois fana tun bɛ ka Asimu kɛ i ko a den o diyagoya de Asimu ka baara de kun nana n'o ye i y'o faamuya wa ni bois ye Asimu kɛ k'a den o kɔrɔ bois ka nafolo ci Asimu tile la Asimu ka bois minɛ o daminɛna mun de o daminɛna Asimu kun ye bois den de c'est vrai Asimu ye Mali sɔrɔdasiw de u bɛ président de kɔ kɛ mais est-ce que Asimu kun bɛ bois garder de ya Musa Traoré Brice ma Musa Traoré minɛ Brice ye Musa Traoré minɛ ka da mun kan Brice m'a fɔ Musa Traoré a ko ne ye n kale de ne de b'i protéger n'i bɛ sa yɔrɔ min na ne bɛ sa yen mais ne ma n kale k'i ka marifa ci jamana kɔnɔdenw na dɛ ne ye n kale de juguya tɛ bɔ kɔ kan ka bin kan ne ye n kale de mɔgɔnin kelen tɛ se ka na diɲɛ kɔnɔ i y'a faamuya wa k'a bɛ na bin kan ne ye n kale o de la mais ne ma n kale k'i bɛ ne fadenw faga ne ma n kale k'i bɛ jamanadenw faga i y'a faamuya wa donc ne fana tɛ se k'a fɔ ko ne bɛ k'e garder i y'a faamuya ekɔlidenw ka faga ne kɔrɔkɛdenw ni ne dɔgɔninw ni jamana siniɲɛsigiw ka faga ko parce que ko ne ye n kale ko n bɛ k'e garder donc ne ko n bɛ le garder mais e fana bɛ jamana de kunna jamanadenw ka kusa ni ne ne bɛɛ Umar Jallo Brice ala ka hinɛ a la a ma Musa Traoré minɛ ala ka hinɛ Musa Traoré la ATT ninnu Musa Traoré minɛ nkalon don Saka Kone m'a minɛ ATT m'a minɛ Kafunɛ Kone m'a minɛ ministre Zulu m'a minɛ Lamini Jabira m'a minɛ i y'a faamuya Sangare m'a minɛ a bɛɛ banamanakan Umar Jallo de y'a minɛ tiɲɛ tɛ wa e bɛna mun de fɔ anw ɲɛna k'e b'i sigi Alassane Alassane arankini den mercenaire ninnu minɛna est-ce que i kumana Côte d'Ivoire Petit Guima ni m'i ka impôt denya kun tɛ ka bɔ an kan an b'i ɲamɔgɔ den tigɛ yama i ka bilakorodenya jamana tɛ bilakoroya ye dɛ jamanajɔ tɛ bilakoroya ye dɛ i ka impôt denya i b'a kun tɛ ka bɔ an kan yama i t'i yɛrɛ bonya e saraka den i taara kaso la i nana i minɛna sisako la i nana e yɛrɛ na o na f'i ka na e tɛ mais attends o tuma e ɲɛ tɛ fɛn na maɲini ni lefu ani kasa u tɛ ka jamana de jɔ bi ginba kɔrɔba ninnu u ma jamana de jɔ Kante u bɛ tɛ ka jamana jɔ de kan ni mun ma ɲɛ u bɛ bɔ u b'o fɔ n k'o de ye ɲɔgɔlɔnbɔ ye ɲɔgɔlɔn kɔrɔ tellement que masakɛw ka farin comédie kɔrɔ ko bɛ ko la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ tɛ sɔrɔ mun bɛ se k'a fɔ masakɛ ye maintenant sa nɔ comédiekɛlaw bɛ na ɲɔgɔlɔnbɔlaw bɛ na k'a ɲɔgɔlɔn bɔ masakɛ b'a dɔn a nin de bɛ yen ni ko mun gɛlɛyara dugudenw na o b'i la e saraka den buwa tilela e comédie kɛ c'est grâce à qui Gima kɔrɔba ladegeli o mun tɔgɔ bɛ kan Gima ni Michel u ye jamana jɔ Gima ni Michel ala ka hinɛ a la i delila ka Gima tɔgɔ mɛn i ka nin sarakadenya in na faso defabaliden faso kunbasuluden i y'a fɔ muso t'a jugu wolo e ba y'a jugu de wolo i y'o faamuya wa i ka bɛn ni dangaden salen a tile 7 sarakati bɔ i ka sarakati dɛgɛ min k'i kɔnɔ fa o ka fisa a balolen e ye dangaden de son tɔntɔn ni dangaden donna yiri la a bɛ fɔ a ma ko baba e ye baba de ni bamakɔkaw b'a fɔ a ma ko barakɔrɔsi siduguden Musa Jawara ma minɛ e ka kusa ni maliden jumɛn ye i kelen tɛ dɛ aw buwa mɔgɔ ni den ninnu buwa mɔgɔ baden yɛlɛmana mɔgɔ baden tun bɛ buwa kɔ artiste baden tun bɛ buwa kɔ mais sisan u bɛɛ ye faso ta a tɔ ye ni Siriki de aw rankini den ninnu a tɔ ye ni Sirikiba Jabate de transition ka guwaw ye aw tɛ transition fɛ aw seko t'a la fiɲɛ mun taara ni kolon ye kolonkala ka misɛw kɔrɔ walayi ni ɲɛgɛnɛkɛla ma bo ci a ma fɛrɛ i tɛ bo ci muso ɲɛna i ka furu ma mɛn si la fanga bɛ bo digi kɔnɔboli bo tɛ boji bɛ dugu de ɲigi mais a tɛ binkɛnɛ falen aw sarakaden ninnu généraliw minɛna mun na aw kun ma nɔgɔ la ministrew minɛna mun na aw kun ma nɔgɔ la wa rankini den ninnu n'aw bɛ se a tɛ coup d'état kɛ i t'a dɔn e Petit Guima e ka Bamakɔ sɔrɔ yɛrɛ ye Daka ya e yɛrɛ t'a dɔn e ka comédie i t'a dɔn ko Daka nɔ i tɛ taa i Daka nɔfɛ i ka bɔ hasididenya la n kɔrɔ
Il est black de Maliko là. Il est black de. Ok, ni nani sigi qui be do fois si mou ambi wulu den fa batarin. E mun den soué. Amanga faso jolaw. E saraka den ku me Côte d'Ivoire. Ya fama sanction be tara on kama. Ibora ka kuma wa. Ali gew nunu be kuma na 46 mercenaires ko la kuma na wa. Anya fa yana ke Ivoire ngo comédie ke ka jamana fla do nyokona. Ya fama kele bi se ka bantu ko na. Côte d'Ivoire journaliste ñenema babé ok. Côte d'Ivoire artiste ñenema babé ok. Côte d'Ivoire activiste ñenema babé ok. Pour que jamana flap se ka ketuko na. Côte d'Ivoire ka se ka kuma e chatri klenga. Saraka den. E be se ka mun ke Maliko la. E ni fani bache Maliko la e ma misay. Petit Gima. Inana Karim Klela jama ya fama Libano nyamogo den kari tout de Karim Kola nana jama yanno jama na Karim Kola ki fa foka ti fanfra ya fama anya fa yana ke klaba nunu bete ka faso de fambia boano lu be ma voyager wa ni te faso ta ki ba kama ikata ya fama tawka dugula ni ma tawka dugula ibi kana munke ni mbado woni Ibaka saraka boto te kinyana amba toke kitu ambi nyamogo den fara kasola empul din emu empul din di ame jamana kola e danga 2 minutes gi mogo be sebena kola e danga 2 minutes gi ki rake jagwa sari amure musari gima koroba be balola e musari aki fani baka ma e musari na daga dia la mogo ko e musari koko dia la e musari anya fanyana ke e danga din Karim Jaranimu e se ka fete janoi fanga Jaranimu e se ka fete janoi boire Jaranimu e se ka fete janoi boy papier sien ay boam ne ka bla wonna ala ga ine boala boa banga si amakla ka sedi Asim Goita Diaw Asim Goita Maliki Diaw Wage OK Moribo Kone OK aw cɛ duru aw kana to denmisɛnninw ka impolidenya kan na dɛ n'an bɛ k'aw défend an bɛ k'aw défend y'a faamuya aw tɛ se ka sira bila korow ɲɛ dɛ OK aw tɛ se ka impolidenya k'a to u kana impolidenya kan na dɛ a y'a faamuya wa mɔgɔ bɛ se ka Faransi gɛn cogo di ka CEDEAO gɛn cogo di bila korow bɛ n'u sigi ka kuma o mun service renseignement sugu ye Petit Gima ata mina aka nyamogo den kari kasola so aka taka bo Mali kona aka na mogo nya douana quoi parce que aw défend aw munu mi ka aw défend aw de be ka mogo nya douana bo akle la to che ni fo bo ma ibita kaso ni fo bo ma ibita kasola bo tal Karim ni fo ibita kasola aw de be ka mogo nya douana wa surtout to mun be ko surasu defamara ni politicien bora dra aw ta plainte ko lukama ya fama wa ni politicien munu bora ka do fasimu ma aw be ta plainte ko lukama ko aw be ka surasu defa bla koro fara saba aw be nu sigi de munu ma wolo folo ya fama wa ka dogali ka aw te se ka ta fen fo luma muna abora dugumina na ya bade aka ta kan nyoko na fala san makalage yoro mogo sajina de bi no fa Petit Gima yoro mogo sajina de bi no fa ika danga dia kunta ka bonga ya fa abina ko boatle de lo ko jamana be ka mara bataria de la abina ko boatle de lo ko jamogo dia fanga de lo abina ko boatle de lo ko yere sako ke de lo abina boatle de lo nataba dia fanga abina boatle de lo wardia abina boatle de lo dasako fo abina boatle de lo ya fa edika e mali edike di ni nani sigi ka ni nyogo ni ni nyogo mana kan fa bi bata sote saraka di Epike mun yere don balidi black crew fara saba eka ni empol dinga le bi ni tisigi ki mun dinsuwe ibra Mali kono fo kina anya fa anya na ke mun chena da de Maliko comédie la mun chena anya fa anya bo amine na mun chena Karim bolla mun chena bubu bolla mun chena anya fa anya na ke anya fo mune chena boa mine na fe mache boa sara foi mache boa bana foi mache Malikola yo fama wa de pala Mali da boa bana foi mache
Mo dambe do muro kita kaburu la sangono mo damatal boachu kola. Pourquoi? Ne be lamede. Ka président chou ta yala mali on kuma deliga ne go ngo président chou président mu barabaka chou kan ga yala ka ira fantana parce que nous ya ke ni nous chou ma yala ya kele fama ko ya fama ma yala na tete chou Amadou Toumani Touré de yani ne ka fo mo ko kuma deliga fo wa yani ne ka fo ama deliga ke amakea mali ko mo ko kuma deliga yo ne de ko ngo ka ke amakea donc i ka mana ko kunta ka bongo i ka blakuro de nya kunta ka bongo i ka fara sabaya kunta ka bongo Petit Gimba yo mea jamana te mana ko ide abe na jamana joy mo ko la yele dia e blakuro e bora marakala dro kana ya fama ye sanga soro ite to sanga la ya fama ye togo soro ite to togo la ya fama be ta ke nami na daga dinyai kan yi sigide ko ebe dofo anga fanga ma u be me boako ngo wa baradi yanu ko boire kunte dokodi boa kunte alpha ko palo na onyana anya fa yana jamana kumachia e fadugu kumachia marakala commandant do ma boka chefa ka fo ka ko ka marakala pontia ko fo ka marfa di kele ka takea e nyamoko de boa klela ya fa surasu sarako ka tu shuta e saraka de nyamoko de empoli de dukusa ko de amafoko carburante ka avion na ka tu shuta e nyamoko de o wakati la karima warbeta ka ti da Espagne sunguru ba ko digidiya e danga de femfula surasu ni ma franga surasu lambi batar sauté nyamoko de one love à vous tous kana balaba ne le kumo musique non mu empol de adam nele chokoroba ba nga jamana kula ya fama wa e black kuro fara sabab ni siki kibe mana kanfo an wa nyamoko ma ya fama ko kume bo akore ya fama e nyamoko de e ba foko e sécurité tenor la bien altika ke nor la Asimu Goita Muro Keita Talenko kana blabela John go kabe ya fa président du menana muma isa kabe constitution fali anyana John Mulu dengise anyona Asimu Goita ya fa ma wila ka klaka gay ka constitution fali ka sordasu jo ni koko sordasu monter en puissance ko sécurité te ambe nyamogo de blo bama tempul din hypocrite din comédiateke nyamoko dinga ide abinyina ko munuro on yana démocratie do anta do impoliacratie way Petit Gimba abayina démocratie anta do mulo baliacratie abayina démocratie do anta do blakuru dinga cratie ni nani ka blakuru de akana mbi batar sauté badugu din one love à vous tous. Ok, one love à vous tous. Kana balaba, si t'as dentro yiri dugu free, tenen dentro yiri dugu la do. Chani blenga groupe, ble vive CMCR. Kana.